An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasitɔma bi bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga an bɛ don min ko bibi in na ale fari kɔni cɛnila ka ko nɔgɔya kɔni o donnen bɛ i ka dɔn k'a fari na o ko bɛ cogo dɔ la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ye jamana ka forobaca sɔrɔ u kan ka kalo damadɔ min n'i y'a sɔrɔ ni k'o kɛ ka se ka sɔrɔsiya baaraw yɛrɛ ka se k'u lakɔkɔ la bafokaw fɛ Segu marabolo kɔnɔ na kumaw cayalen b'o ko nɔfɛ bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la mais i ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya ye wulikajɔw bɛ sen na lakana ka se k'o lasabata an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ mais i ka dɔn k'a fɔ Ɲoro marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ wele ko Turukunbe a tun yirala k'a fɔ ko dugukolo bɛ ka mankan dɔw bɔ ye jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ o ko sen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara la lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ Mali minisiri ɲɛma Dr Shukal Kokala Mayiga kunnafoni labanw na an bɛ yɔrɔ min ko bi o ko bibi na kɔni ko farikan kɔni ko maa bɛ se k'a fɔ k'a banna pewu a yirala k'a fɔ kunnasiniw kana kunungo yɛrɛ fɛ Dr Shukal Kokala Mayiga ko yɔrɔ yɔrɔ ka da ye bibi na e ka dɔn an bɛ don min ko bi a bɛ se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kan ka hali bi ka sanga ni kɛnɛya tigilamɔgɔw k'a fɔ k'a ka sɛgɛn lafiya k'a b'o hukumu kɔnɔna na n'o tɛ a tɛna mɛn bilen i ka dɔn k'a fɔ sɔɔni maaw bɛna ye an bɛ dugawu kɛ ala kana n'a ɲuman ye k'a sɔrɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ni k'a makɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka farikɔ ye ni k'a ban pewu n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Turukunbɛkaw fɛ yen kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko Turukunbe kɔsa in na ko mankan tun b'a la ka bɔ dugukolo jukɔrɔ bɛɛ lajɛlen tun bɛ kamanagan minɛ kɔnɔna na wele tun bilala ka ɲɛsin an ka jamana ma ɲɛmaw ma o min kɛra wulikajɔw kɔni kun kɛr'u fɛ an b'a lɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka maaw bila ka taa kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko ka sanga n'i ka dɔn k'a fɔ maa minnu taara kɛnɛ kan n'olu ye jateminɛli kɛ baw ye k'u talen kɔni maaw hakili sigi k'a fɔ ni ala sɔnna ma jasira min bɛ maaw la ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ni ala sɔnna ma baara min bɛ sen na u bɛna sɛgɛsɛgɛ ni k'u tɛgɛ da kisɛ kan ko ni ala sɔnna ma k'a tɛ kɔlɔlɔ kɔni a tɛna kɛ sababu ye ni k'o lase maa ma an bɛ dugawu kɛ Turukunbe n'a lamini maa ɲɛmaw ka fɔ la n'i y'a sɔrɔ dugutigi a y'a yira k'a fɔ jamana ka cidenw kɔni selen kɛnɛ kan o ye kɛ dɔn k'a fɔ jigisigi kɔni ta ka ɲɛ suma an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ndenmugukaw fɛ yen kɔsaburo yɛrɛ ɲɔgɔn sama dɔ o tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ suma tilan na suma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ di ko ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma o kɔni tilanni i ka dɔn k'a fɔ mankan tun wulilen bɛ ndenmugu falada o maaw tun y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni k'olu tɛ ka fɛn sɔrɔ a la ka sanga ni mara ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mairie cakɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu recensilen don n'o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ maa minnu tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ mara in kɔnɔna na k'olu de n'a kɛli ka kan o ɲɔgɔn min tun bɛ yen kunnafoniw na u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na ka kan ko faamaliw kɔni donna ko kɔnɔna na an bɛ don min ko bi bɛnɲɔgɔnyaw sabatira min ye baara ye a bɛ la ka kɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sɛbɛnfura kun t'olu bolo sigafow olu kɔni donna ko la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ cogo min na k'a ko bɛ ten an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ an ka forobaca n'i taara k'a fɔ k'e kɛra fonctionnaire an ka jamana kɔnɔ na sariya dɔw taara k'a fɔ a bɛ taa sɔrɔsiya baaraw ka taa kalanw kɛ kalo wɔɔrɔ bonyanko k'aw tɛgɛ don kɛlɛ ma wuli walima gɛlɛya ma don jamana kɔnɔ na a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jija ka se k'a yɛrɛ jija jamana tɔgɔ la o kalan min y'a sɔrɔ o bɛ sen na n'u donna bafokaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ kɔsa in na bɔlɔlɔ sanfɛla la kunnafoni caman tun bɛ ka cari o kunnafoni min bɛ cari min i ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnkan min bɛ sen na bi u ka karamɔgɔlakaw n'i y'a sɔrɔ formatrice dɔ ye an b'a lɔn k'a fɔ n'o ye Lieutenant Awa Danbele ale ko kuma caman bɛ ka fɔ bi ko ni tiɲɛ kɔni k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na Awa Danbele kuma min fɔ an ka Lieutenant lamɛn. Kuma caman fɔra réseaux sociaux kan yan an ka dɛrɛma kɔnɔna na donc ne yɛrɛ nalen n y'a ye yanni n ka na an ka dɛrɛma la je suis désigné instructeur donc n nana n yɛrɛ y'a ye min bɛ ka fɔ réseau kan c'est pas vrai min fɔra ko dès ka avortement forcé par des manœuvrages intenses c'est pas du tout vrai yan nɔ manœuvrage intense tɛ kɛla mɔgɔ si la yan nɔ diyagoya de don n'u nana u bɛ former k'u préparer k'u bila u ka service fitiriw ɲɛ donc n'u bɔra yan nɔ dɔw bɛ yen nɔ depuis u wolola communication t'u ka famille la dɔw bɛ yen nɔ depuis u wolola u t'a dɔn jama ye min ye donc u lamɔna mama ni papa dɔrɔn de bolo donc n'i nana yan nɔ i ni jama bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc idée sugu dɔw b'i la yanni ka na yan nɔ i b'o bɛɛ bila an b'i dilan de k'i bila i ka fitiri fonction kama donc
nervosité no be mɔgɔ min na i b'a bila ni jamalen don ni nana yan nɔ i b'a bila yan nɔ donc n'i ti mɔgɔ yɛrɛ fɛ n'i nana yan nɔ i bɛ kɛ mɔgɔ fɛ pour que n'i bɔra yan nɔ i ni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka baara kɛ climat bɛɛ kɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ bɛɛ i bɛ se ka mɔgɔ sugu bɛɛ kun donc min ye conditionnement physique ye o ye an n'an ka sɔrɔsi ɲɔgɔn de cɛ ye mais min ye dɔɔni kɔni o bɛ k'u kun tɛ se ka don ka bɔ k'u tɛ bɔ n'anw fana ka souvenir ye mais min ye ka intensifier o kan o ti yan an t'u bila ji nɔgɔ la yan u tɛ wurulen yan u tɛ si tɛ yan nɔ foyi tɛ kulu la yan nɔ mais fitinin minnu bɛ kɛ o ye k'u dilan de u tɛ se ka former i komi an ka recrues minnu bɛna to au sein de notre armée a tɛ se ka kɛ komi o mais o fana tɛ se ka na don ka bɔ ten i komi u nana cogo min ka bɔ ten o fana tɛ se ka bɛn avant tout u bɛ sɔrɔsiya milieu de kɔnɔ u nana d'an ma an k'u former de fitinin bɛ k'u kun min tɛ digi u la quoi cas de maladie caman bɛ yen nɔ olu ye handicapé caman n'u ka banaw nana mais olu minɛlen don n'u ka bana ye u épargnelen don fɛn baden de la u tɛ tɔɔrɔ min ka nɔgɔ u ma ka n'u ka kuru suit ka tɔw suit u b'a kɛ ten de donc sisan foyi wajibiyalen tɛ mɔgɔ si de kan centre kɔnɔ yan nɔ tant que i ka kɛnɛ kɔni i kɔni ni tɔw b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni bana b'i la fɛnɛ i bɛ épargner ni kɔni ye tenni bilen don fɛn dɔ ka k'i la manœuvrage ma kɛ mɔgɔ si ka problème causé yan fɔlɔ o manœuvrage ma kɛ mɔgɔ si la yan donc minnu bɛ réseaux sociaux la o kɔni o ye ko wɛrɛ de ye ne yɛrɛ nana yanni ne ka na n y'a mɛn k'a fɔ ko 200 désertera ne ma n'o 200 désertelen sɔrɔ yan mɔgɔ dafalen bi yan n'a bɔra mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna na o fɛnɛ ye permission de b'olu bolo a banna sinon mɔgɔ si ma déserté à cause des manœuvrages intenses ne m'o ye yan je mens pas je suis lieutenant je vais pas mentir amaloran kafo ni tun ye lieutenant Awa Dambere ni tun ale ka ɲe furacogo na mɛ dugawu kɛ ala k'a bila bɛnɲɔgɔnyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔ ka fɔ bi ka sanga ni gɛlɛyaw ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na hali n'a sɔrɔ wulikajɔbaw bɛ sen na hali bi maa dɔw b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni i ka dɔ k'a ma ban kosɛbɛ sera dɔ bɛ ka bɔ ɲɔnɔ ni waati na gɛlɛya minnu bɛ ale b'a da tu la an ka lamɛn dɔ kɔni kɛra i t'i kun dɔn i t'i ji dɔn marifa bɛna ka na ci maa bɛ sa la marifa bɛ ci mɔgɔ bɛ boli ka foro to yen o jatigɛ kɔsɔn mɔgɔw ma taa foro nɔfɛ dɔ wɛrɛ kɛra la jadisiw yɛrɛ de bɛna aw yɔrɔ la k'a fɔ ko a ye foro ninnu to yen u ti baara kun min na o ti fɔ aw ye bon n'a ye tile 2 kɛ n'a ma déplacé o bɛ tila ka na ko nin kɔfɛ n'olu nana mɔgɔ min sɔrɔ yen maa min fɛ y'i yɛrɛ fɛ bon ka sanga ni min ka di mɔgɔw ye aw bɛ wuli ka yɔrɔ to u bolo ne yɛrɛ personnellement ne ye n ka 7 hectares de abandonné san tɛmɛnen ye 2 hectares ka ji sama ka malo seri a la k'a falen k'a mɔ dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna malo tigɛ yanni o dɔgɔkun wɛrɛ cɛ ko malo tigɛli bɛna daminɛ o kɔni y'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni donna jamana kɔnɔ bon gɛlɛya min donna jamana kɔnɔ kuma ka ca kɔnɔ maa tɛ se k'a fɔ k'i b'a bɛɛ fɔ a tiɲɛ n'a kalo o fana bɛ kɛnɛ kan sabu ka d'a kan nali fɔlɔfɔlɔw la u b'a fɔ ko a ka nin hakɛw kan a ka nin hakɛw di a ka nin hakɛw di o b'a jira k'a fɔ mulu tɛ se ka wuli ka bɔ yen fiyewu fiyewu mais mulu bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ u bɛna fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko a ye wuli yanni nin don in cɛ ou bien a ye wuli yanni nin waati in cɛ bon anw ta kɔni kɛra a ye wuli yanni nin waati in cɛ anw ta kɛra komi ne yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ cercle kɔnɔ bon an ka foro bɛ Ngolode zone na bon a Ngolode zone kungo kɔnɔma yɔrɔ min bɛ yen nɔ u b'a fɔ a yɔrɔ ma ko Biasi yɛrɛ an sigi dugu 3 bɛ yen jadisiw nana don dɔ ka n'a f'u ɲɛna ko u ka wuli ka bɔ yen bon u bɛ taa yɔrɔ jumɛn u ma f'u ye k'u ka wuli ka bɔ yen dɔrɔn u wulila anw kɔni ma taa parce que anw n'u cɛ à peu près 2 kilomètres ne yɛrɛ kun sigilen bɛ yɔrɔ min na an ni o dugu in cɛ o dugu in tɔgɔ ye Tese ani dugu wɛrɛ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ma ko Cɛncɛnbugu kura bon olu kɔni taara anw ma wuli bon olu taalen kɔfɛ 2 jours plus tard 6 heures du matin u nana anw ka dugu kɛrɛfɛla la ka marifa ɲɛ 12 kɛ k'a jira k'a fɔ ni se tɛ mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔ yen o tuma na n'olu sera ka na ni fɛn min sɔrɔ e yɛrɛ de y'o ɲini an fana yɔrɔ bila o cogoya la ka to kɔngɔ na ka to kamanagan na parce que sɛnɛkɛla ye n'i ka foro sɔrɔ k'a sɛnɛ a ka jugu surtout denbayatigi la surtout i delila sɛnɛ de la i ma deli baara wɛrɛ la commerce bi o la métier ko bi o la donc n'o si t'e bolo k'e k'i ka sɛnɛkɛ yɔrɔ bila bon i tuma foyi ɲɛfɛ ni gɛlɛya tɛ an kɔni bi o gɛlɛya de kɔnɔ bi an balodan ka fɔ ni tun ye sira dɔ kan ye min ye an ka sɔrɔsilakaw ka kunnafonidiso kɛrɛnkɛrɛnnen na n'o ye diripa ye o ɲɛmadanga n'i y'a sɔrɔ colonel Sagara ye colonel Sagara ale bɛ nin kuma ye ale bɛ jaabi d'a kan ale yɛrɛ min fɔ nin ko in kan an ka lamɛn dɔw b'a fɔ ko parce que dugulamɔgɔw taara ka taa jɛ terroriste fɛ u k'a fɔ k'u ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw b'o fɔ an tɛ mɔgɔ bali i ta fɔli la mais sɔrɔsiw fɛnɛ bɛ chaque fois u bɛ tɛmɛ yɔrɔw la hali kunu ne ye ɲininkali kɛ ɲɔnɔ fanfɛla la u ko yɛlɛ aw ka sɛnɛ ko hali bi ko faamaw bɛ tɛmɛ kuma bɛɛ u tɛ faama tɛmɛni ma donc terroriste yɛrɛ tɛ bɔ kɛnɛ kan tuguni k'a fɔ k'u bɛna mɔgɔ attaquer i ka foro la o nɔgɔyalen don kosɛbɛ
olu ni u bɛ k'u ka sɛnɛ kɛ ni hakilisigi ye hali n'u ni mɔgɔ wɛrɛ bɛnnen don ko kan an kɔni t'o ɲɛdɔn mais faamaw kɔni ma jɔ moi duti ma mɔgɔ si jɔ an ka opération continue la yɔrɔ bɛɛ k'a daminɛ i Gawo i Faya kɔnɔna ninnu ni fɛnw an taara yɔrɔ bɛɛ la sɔrɔsiw b'a yɔrɔ bɛɛ la baara bɛ ka kɛ baara ma jɔ baara bɛ ka continuer cogo min na minɛn bɛ ka d'u ma an yɛrɛ ka sɔrɔsiw bi na hali n'a fɔra k'u k'u jɔ u t'a ɲini k'u jɔ u yɛrɛ bɛ continuer u bɛ évoluer terrain kan parce que dusu kura de donn'u kɔnɔ u ye minɛn sɔrɔ u ye dusu kura sɔrɔ ka population sécuriser parce que u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko population jigi dalen don u kan donc an bɛ fan bɛɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na baara bɛ ka kɛ ten samiya ko t'a la tilema ko t'a la mais baara bɛ ka continuer an b'a ɲini fɛnɛ ka taa ɲɛ o sansi de la. An balona k'a fɔ ni tun ye colonel Sagara ni tun ye kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in lakana na basigi mina sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnena baarabolola dɔ an ka jamana kɔnɔ na min kalan ye denmisɛnnakaw kɛrɛnna wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ na Suède Mali k'a dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra wulikajɔ min bɛ ka kɛ bi sango bi ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya don an ka jamana kɔnɔ na baara ninnu bɛ kɛ dɔ ka fɔ hukumu min kɔnɔ na min ye Burama Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kunnafonidiw ye n'a ta ka taa denmisɛnninw ka kalanko ani musomaninw ka ɲɛtaga kan an bɛ yan o de hukumu kɔnɔ sisan 2022 ta kɔnɔna na an bɛ fɛ ka o bila sira kan san damadama tɛmɛna covid-19 nana o bana in nana denmisɛnnin surtout musomanin caman ka kalanko la nɔgɔsi a ma da musomaninw ma cɛmaninw fana b'a la mais a ye musomaninw ta caman nɔgɔsi kosɛbɛ gɛlɛya caman bɛ musomaninw ka ɲɛtaga la an bɛ se ka dɛmɛ don cogo min na pour que musomaninw ka ɲɛtaga ka se ka sabati ka taa u ka kalanko kan ka taa u ka nafoloko kan ka taa u ka baarako kan ka taa fɛn o fɛn bɛ se k'u la taa ɲɛfɛ projet in bɛ taa Mali fan bɛɛ nin baara in ye baara kunkurunin de ye nin ye kalo 12 ye musaka in ye an bɛ se ka taa $250,000 ɲɔgɔn a musaka bɛ t'o la. An balona k'a fɔ ni tun ye Burama kan ye fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ u bɛna musaka min bɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ɲɛsigi k'o ta ka ɲɛsin jamana ma Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ secteur privé ka se ka fɛɛrɛ balile tigɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na ka dɛmɛɲɔgɔnya ta k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ kalan ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ marché n'o ye sugu yɛrɛ olu ɲini ni sugu bulon olu bɛ kɛ cogo min na o kɛra kalansen min bɛ n'i y'a sɔrɔ baara daminɛ an ka jamana kɔnɔ na o min bɛ sen na min ye minisiriso ka tɛgɛ di i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ye i ka dɔn k'a fɔ marché yɛrɛ ɲiniba kɛrɛn na sugu bulon ɲinibaw ye olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan baara in sigi sen kan o kɛnɛ kan Cheikh Amala Sɛnpara ka fara Alassane Ba olu b'u ka sariya da ko sen fɛ an k'u lamɛn. Diɲɛ dayɛlɛla an kelen tɛ Mali marché nɔfɛ farafinna mɔgɔ tɔw b'a nɔfɛ diɲɛ bɛɛ b'a nɔfɛ c'est comme Mali fana bɛ diɲɛ marché tɔw nɔfɛ a bɛ farafinna marché tɔw nɔfɛ bon n'i ko i bɛ taa ŋanaw ka kɛnɛ kan f'i ka se ka ŋana a kan fɔ o dun bɛ sɔrɔ min fɛ o ye formation ɲuman de ye n'i formera de i bɛ a dɔn k'a fɔ ko kalada n'a bɔrɔtɔ da ye nin ye i bɛ gafew dɔn i bɛ sariyaw dɔn minnu ma former u bɛ se ka jo sɔrɔ dossier dɔ la mais dossier don cogo dossier don kuma dossier kɛcogo o b'a sɔrɔ soit u bɛ retard la soit u nana joona donc o bɛɛ y'a ye k'a fɔ formation de y'u jɛ. 1358 demandes. Donc, secteur privé bola, société civile bola, et puis administration fana bola. Demande chara. On a décidé ngo amena formation na make, mo be formation na. Na make région pour nous créer ça, be de mo be formation na. Bamako ta o ta bané ni ça, on va faire ka région beleke. Fin ba solliciter ka formation kukuna en passation de marché en bas. An baloden k'a fɔ Cheikh Amala Sɛnpara ka fara Alassane Ba ni tun y'olu kan ye a fɔra cogo min na wulikajɔ minnu bɛ sen n'o ye kalan ye ka se ka di bi suguko bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ cogo min na an ka jamana yarabi Ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ kurumari kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ ye dɔgɔ firi ye o donsolaka minnu bɛ yen kabini kari don olu ye wulikajɔ kɛ maa dɔw de ye bandiya kɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa sira da feerelikɛla dɔ bɔlen Jabali o ni dɔgɔ firi cɛ kilomɛtiri 15 u nana ka na fɛnw feere u bɛ minɛ feere bitigi feerela minnu ma olu tatɔ la ka sɔrɔ ka taa u daw ɲɛ k'u ka wari minɛ donsow ye wulikajɔba kɔni kɛ ka se ka i ka dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ta tuma min na n'u ye kunnafoni sɔrɔ k'a dɔn maa dɔw ye nin kɛ ka b'olu yɛrɛ fɛ yen ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka tɛgɛ da u kan k'u lajaba ka tila ka waritigi ka wari minɛ ni ka segin a ma yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma donsow ka kuma lasela nin waati na ale b'an bolo nɛgɛ kan e ye jɔnni ne tɔgɔ ye Umaru Kulubali ka bɔ Dɔgɔfiri min sera Kɔfɛ ne jɔyɔrɔ ye Dɔgɔfiri commune donsow ka kuma lasela. Umaru Kulubali an ye kunnafoni sɔrɔ ko Dɔgɔfiri donso dɔw taara sira da maa dɔw ɲɛ minnu bɛ ka donsoya yɛrɛ k'a ɲini k'a tɔgɔ tiɲɛ ko Dɔgɔfirikaw k'a ye wulikajɔ kɛ donsow ka taa u ye nafolo min minɛ ka nafolo in daraki k'a ye sariya boli maa minnu ye waleya in kɛ k'a yira k'a fɔ k'o t'aw ka taabolo ye k'a ye sariya bolo tigiw kan a ko kɛra cogo di. Abulayi a kɛra ten dimanche tɛmɛnen na wulada fɛ
motasi o bɛna feere kɛ dɔgɔ feere ka feere ka taa jabali mɔgɔ saba ɲɔgɔnna taara o da ɲɛ k'u ka wari b'u kun nafolo darako la u ye kunnafoni se anw ma ntɛnɛn wulada fɛ anw y'u wele mun ka na u k'a ɲɛfɔ anw sigilen bɛ tiɲɛ de kan an di maatɔn ye o maatɔn na tɛna don an cɛla anw bɛ jugu kɛlɛli de kama o jugu mɛnɛ kɛ maa o maa hali ne yɛrɛ Umaru ni ne kɛra jugu ye ne bɛ kɛlɛ dɔgɔfirika fɛ ala ka o bɔra ni kunnafoni ye k'a filakala ɲɛna a kɛra cogo min na mɔgɔ fila min y'u jɔ ale ɲɛ tiɲɛna ale yɛrɛ k'o labɛnnen don ale t'u dɔn mais jateminɛ na mɔgɔ kelen min bɛ yen nɔ ni ale n'o bɛ dɔmaya sama n'a bɛna feerefɛnw feere o ma a ka wari de kun b'o la o de kun delila k'a fɔ a ye k'a bɛ bandiw bila a la u wɔtɔ la dɔgɔfiri ka taa jabali ale nana o sɔrɔ sira dɔ la telefɔni cira a y'o ko nin ye a y'o dɔn ale tɛmɛna ka dɔn dɔrɔn a taara se ninnu ma ninnu y'a jɔ ka wari bɔ a kɔnɔ 100 ani 60 ani 40 a y'a lakali an ɲɛna an ye o maa kelen nɔ bɔ ala y'a kɛ sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na an taara bɔ bɛnkanni wale in kɛbaa kelen kan an y'a minɛ nɔ nana na don an nana ka n'a a ɲangata min kɛ a ye ko tiɲɛna olu de y'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnma sɔli si t'a la an ye filanan fana majɛ k'a nɔfɛ ka taa o fana minɛ kɛ na n'o ye sabanan fana n'o ye min yɛrɛ ye waleya kɛ o y'a a tɛgɛma kɛ n'a ye an y'o mɔgɔ saba bɛɛ sigi k'u sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ u ko tiɲɛna olu de y'a kɛ sɔrɔ t'a la o kɛlen k'u yɛrɛ ka dozo k'a sɔrɔ dozo tɛ dɔgɔfiri bɛɛ fara don ɲɔgɔn kan don do kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a lajɛ dozofiniw bolo sɔrɔsi teni tun b'u bolo fana donc n'u ye teni don a fɔ ko sɔrɔsi don n'u ye dozofini don a fɔ ko dozo don ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔfiri dozo tɔgɔ tiɲɛ an ko o de ti an fɛ yan tɔgɔ tiɲɛ ti an fɛ yan nɔ an ye ɲagata ta ka se mɔgɔ ninnu ma u ye dɔnkala fɔ an y'a sɔrɔ dɔɔnin b'u bolo maa fɔlɔ an y'o kunnafoni lajɛ an y'a sɔrɔ wari tɔ b'u bolo 50 ani 50 b'u bolo an y'o minɛ k'o bila yen maa filanan an y'a sɔrɔ 40 ani 70 b'u bolo an y'o minɛ wara k'o fara ɲɔgɔn kan maa sabanan an y'a sɔrɔ 30 ani dɔɔnin b'u bolo an ye wari ninnu fara ɲɔgɔn kan ka taa wari min sɔrɔla o tɛgɛ kɔnɔ 100 ani 30 ani 70 o ni telefɔni fila u ka telefɔni o sɔrɔla o bolo a to tora 30 ani 1000 an y'o alimɛni bi o kan o ka nin 30 ani 1 ka fara cɛ ka wari kan cɛ ka wari kɛ 100 ani 60 ani 40 dakɛnɛ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen komi anw kɛ sariya ye n'i ye kokolo kɛ tan anw b'i lajaba k'i ɲaki ka sɔrɔ k'i a jirala e jugu de an cɛla donc o kelen min kɛ an ye 50 alamani bi o kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kan ka sɔrɔ k'u somɔgɔw wele u ka na ni wari ninnu ye wari ninnu kɔni nana kɛ 100 ani 60 ani 40 ka cɛ wele a nana kunun araba an y'a ka wari dan k'a d'a ma a ka 100 ani 60 ani 40 k'a da k'a d'a ma dɔrɔmɛ kelen ma jɛ ka tila k'a yira a la a kana dɔgɔfiri bila ko nin kɛra dɛ su y'a ja a ka na tile y'a ja a ka na ale dama tɛ dɛ jamali n'a mara bɛɛ suala n'a mara bɛɛ mɔgɔ si kana dɔgɔfiri bila k'a fɔ ko bɛnkanni wale tabaw bɛ yen ka ɲɛsin u ma an sigi mɛn ni mɔgɔ min hali bi n'i dara la k'a fɔ dɔgɔfiri ka i ka fɛn b'a kana min na k'i tɔɔrɔ n'a fɔ an b'a ɲini k'a d'i ma anw sigi ne tɔ de kan anw sigi mɛn yɛrɛ lakana de kan ka se ka dɔgɔfiri lakana degun min sera ma n'o ye jarisɛ degun ye anw bɛ jugu kɛlɛ dira ni cɛw cɛ y'a dɔn e jugu ye n'i sera anw ma anw b'i kɛlɛ de hali ni jugu yɛrɛ an yɛrɛ cɛra anw sigimɛw ka k'i kɛlɛ k'i bɔ an cɛra an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Umaru Kulubali kan ye dɔgɔfiri marabolo kɔnɔna na donso ka kuma lase la yaasa ka kunnafoni kan tɛgɛ da kisɛ kan hali bi maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu yɛrɛ ka wari darakira nin waati na o yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan e ye jɔnni n tɔgɔ Abubakar Kan ka bɔ Jabali n ye jagokɛla ye Abubakar Kan ka bɔ Jabali ko i ka mɔgɔw tatɔla feere la jan kun dar'i ka mɔgɔ dɔw ɲɛ kɛrɛnniyana dɔgɔfiri sira kan ko ka a ka nafolo daraka la tiɲɛ don wa tiɲɛ don o kɛra ne ka mɔgɔw dimanche u bɛ taa feere kɛ dɔgɔfiri u natɔla ka bɔ feerekɛ la fitiri masuna waati bandu dɔ ye jan da u ɲɛ sira la a b'u minɛ u ka wari minɛ u la an ye kuma in lase dɔgɔfiri doso ɲɛmɔgɔw ma ko n'ala sɔnna ma ka bɛɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ dɔgɔfiri doso ko k'u ye wari minɛ ko ka tila ka wari segin ma tiɲɛ don wa tiɲɛ don o kɛra an ye wari sɔrɔ kununko araba k'u ye wari in dafalen segin ma o kuma ye tiɲɛ ye wa wari in dafalen seginna ma a kuma ye tiɲɛ foyi t'a jɛ min ye dɔgɔfiri doso u ye baara kɛra jɛlenya kɔnɔna na an ye faamuyali sɔrɔ a la ka dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ jugu de b'u cɛla minnu bɛ mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ mɛ olu yɛrɛ ka baara tɛ ko lankolon kɛ ye dɔw de bɛ mun ka baara ye o ye k'a tɔgɔ da u la nkalon na ka sɔrɔ o cogoya tɛ n'i ka ko taara ni ko in jɛlen don dɔrɔn ɲɛ bɛ sɔrɔ a cogoya bɛɛ lajɛlen n'u bɛɛ fo dɔrɔn baara kɛcogo ɲɛna a bɛɛ kɛra jɛlenya kɔnɔna k'a diya pasi n foli kɛ dɔrɔn ala ka jamana kolo suma an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye waritigi yɛrɛ ye Abubakar Kan ka bɔ Jabali a y'a fɔ cogo min na a fɔra k'a jɛya donsoya tɛ k'a fɔ ko n ka marifa ta ni ka maaw kamana gan sigida la walima se de bɛ ne bi n se boli maaw kan o tɛ dɛ dɔgɔfirina marabolo kɔnɔ na u k'u ka marifa ma ta foyi kama faso ka ɲɛta maa tɛna bɛn olu kan k'a fɔ i bɛna ni tilegɔndinɛ ye k'olu don taasira la taasira min bɛ n'u t'u taabolo ye k'o de ye marifa ta kun ye wa u y'a fɔ cogo min n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen maa bɛ fɛn min fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ninnu kan ka kɔkɔrɔ don a kan ka kɛ tan de bi
n'a fɔra ko jamana kɔnɔna na gɛlɛya tun nana min an ka fangabonda caman ye olu ka se k'u kɔtɔrɔma bɔ n'aw ye marifa ta sigida kɔnɔna na u kana kɛ waraya ye ka ɲɛsin maaw ma k'olu ta kun do ye u ye nin min kɛ an bɛ dugawu kɛ nin ɲɔgɔn hakili ala ka nin caya ne nin bɛ senna kabila kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na bɛɛ de dama ka kan maa si tɛ yɛlɛma i sanfɛ k'olu to ye ala ka nin hakili ninnu caya n'an bɔra ye Amsardine ale sifinnaka olu ye fara ɲɔgɔn kɛ u bɛ jolidi kɛ kalo saba Seydou Ousmane Madani Aidara ma a ka se k'a di Mali sɔrɔsiw ma cogo min na o baara bɔra ka kɛ o kɛnɛ kan min ye ka dɔn k'a fɔ sifinnaka ninnu ka ɲɛmaa Jaturu Jakite ale yɛrɛ b'a baara in kun fɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ yan an b'an ka layidu timɛ dɔ kɛnɛ kan chaque 3 mois association des jeunes donneurs et volontaires de sang an bɛ joli di an ka président d'honneur ma n'o ye Cheikh Seydou Ousmane Madani Aidara a k'a di sɔrɔsiw ma an b'o layidu timɛ kɛnɛ de kan an b'a ta ko 10 de kɛnɛ kan bi vraiment an b'a ɲini an tɔɲɔgɔn sifinw fɛ an ka bɔ ka nin baara in kɛ ka cɛ ale sirilen tɛ diinɛ ko la i mana kɛ taabolo baara in na an bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Jaturu kan ye o kɔfɛ Seydou Ousmane Madani Aidara ale yɛrɛ jɔyɔrɔ fɔlen tun bɛ a denkɛ Iba fɛ kɛnɛ kan Iba ye kuma min fɔ o filɛ. Komi an se an sɔn wɛrɛ la n tɛ kun dogolen an ka Ansaro jeunesse bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka joliba min kɛ k'a lase an ka jamana sɔrɔsiw ma o de y'an lase an bi kɛnɛ in kan inshallah. Bon foyi tɛ n bolo k'a jira k'a fɔ nisɔndiya u bɛ nin baara min na k'a fɔ ni ala ka baara de parce que ni mɔgɔ kelen min sera ka mɔgɔ kelen ɲɛnamaya a bɛ n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ ɲɛnamaya de i n'a fɔ ni ye mɔgɔ kelen faga cogo min na a bɛ n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ faga ala subhanahu wa ta'ala ka kuma na donc n bɛ ala deli Ansaro jeunesse ala k'u ta ɲɛfɛ o bɛ ka nin baara min kɛ diinɛ yɛrɛ tun bɛ jeunes de bolo depuis a daminɛ fo ka na se bi ma kira tile fo ka na se bi ma diinɛ ye anw denmisɛnninw de ta ye parce que cɛkɔrɔbaw ye dɔ k'a la ka ban donc anw minnu bɛ to kɔ f'an k'a jira k'an bɛ yen o bɛ jira ni jumɛn o bɛ jira ni fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka kɛ ka fangana baara kɛ walima fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ se ka kɛ ka tarafasoli kɛ denmisɛnninw de kan k'o jira exemplaire ye diɲɛ na bi k'a jira k'a fɔ i bɛ se ka to silamɛya la mɛ i bɛ mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ sira ka ca wari b'o la nafolo siraw b'o la sira caman b'o la hali kɛnɛya siraw b'o la ni mɔgɔ min ka kɛnɛ ni bana tira k'i joli di mɔgɔ wɛrɛ ka lafiya o ye barajiba de danyɔrɔ tɛ min na. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Iba Aidara ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna caman ala ka n'a tila n'u sindi sango bi an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ daga la fɛn bɛɛ gɛlɛya bɛ se ka k'u la fo joli ko anw minnu bɛ yan de kan k'u bolomagɛ o y'a kunba ye ala ka tila ninnu bila yakuba y'ale minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye mais ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ mairie-ba olu ye fara ɲɔgɔn kan dɔgɔ fana tɛmɛna ka kunnafonilaw wele u ye bilisi dɔ de voté mun ni mun de kan ka kɛ min ye maire-ba ye Adama Sangare ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An bɛ bilisi dɔ de voté 2021 budget a kun bɛnna miliyari 78 ma san bɛ laban 2021 na tuma min na miliyari 37 o de musaka sera ka sɔrɔ o de kɛra ka baaraw kɛ baara fanba kɛra mun ye saniya baara fanba kɛra mun ye dugu dilanni baara fanba kɛra mun ye fɛn o fɛn de ni jamana y'a ɲɛsin an ma kalanko b'o la saniya b'o la kɛnɛya b'o la dugu dilanni b'o la fɛn o fɛn n'o bɛ an ka mission kɔnɔ miliyari 77 ye a donn'o la mais n'i y'a jateminɛ budget min votera miliyari 78 ni miliyari 37 de kɛra o la ça veut dire que an sago ma sɔrɔ kun caman b'a la jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ye capital de capital b'a ressentir musakaw ma sɔrɔ an hakili b'a la cogo min na état kan ka min d'a ma gɛlɛya fɛ état fana ma se k'o di an ma population fana kan ka taxe mun sara population t'olu sara o de la an b'a fɔ aw ye a y'an dɛmɛ a k'a fɔ population ye n'i bɛ sigi Bamakɔ hakɛ dɔ de bɛ yen i kan k'o sara o hakɛ sɛnɛko ta sira fɛ n'a fɔ ko taxe de voirie du o du olu kan ka 600 de sara n'i y'a jateminɛ du dɔ kɔnɔ ga 2 bɛ yen ga 3 bɛ yen ga 4 olu kan ka 600 in tila ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a dɔn n'o faamuyana o sarali man ka mɔgɔ tɔɔrɔ min ye i ka sigili ye Bamakɔ TDR pour que jamana dugu ka développer o ye 600 de san kɔnɔ mɔgɔ kelen a y'an dɛmɛ a k'a lase ko ɲuman kɛ lala anw tɛ se a fɔ cogo la a y'a lafɔ mɔgɔw a y'a lase mɔgɔw ma walasa u k'a dɔn san o san o de kan ka sara n'i ye Bamakɔ jateminɛ bi sɛbɛnw kan a bɛ fɔ 3 ni kɔ Bamakɔ bi an bɛ yɔrɔ min na an ka ca mɔgɔ 5 ye parce que foyi yɛrɛ tɛ se ka kɛ Bamakɔ gansan kɔnɔ commune fɛn o fɛn kɛlen don ka Bamakɔ lamini de o n'u Bamakɔ de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ fɔ o de ma ko Bamakoba le grand Bamako mɔgɔ 1 mana sɔn ka taxe sara sisan o ye miliyari 3 de ye mɔgɔ 2 mana sɔn ka taxe sara o miliyari 6 de ye n'i y'a jateminɛ o bɛ se ka fɛn caman de kɛ Bamakɔ a y'an dɛmɛ a ka lase citoyenw ma bi bi in na olu de kan k'a dɔn ko Bamakɔ ka kan ni dɛmɛ ye u bɛ Bamakɔ saniyalen fɛ u bɛ sira ɲuman fɛ Bamakɔ u bɛ dɔgɔtɔrɔso ɲuman fɛ Bamakɔ u b'a fɛ Bamakɔ kasa ka diya mais a tɛ se ka taa olu kɔ donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa
an bɛɛ sago ye min ye Bamakɔ ka ɲɛ Ala ka Bamakɔ kɛ an sago ye. An balɔrɔ ka fɔ ni cɛ Bamakɔ mɛrɛba kan ye nafolo kasa min bɛ ka fɔ ani bi wulikajɔ minnu kan ka k'u fɛ ka se ka baaraw ni k'olu lasabati an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye ONAPIMA bɔra ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw sɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛrɛ ka dɔn fɔ musolakaw olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ n'i y'a sɔrɔ laadaw kan ka tile an ka jamana kɔnɔ na i ka dɔn k'a tun kan ka kɛ nka waati tɛmɛna o n'a tabalele kɔnɔ o bɔra ka tile ONAPIMA ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛ solu ma yaasa ka piratigɛ di an ma Madame Siribe Kama Sakiliba ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Aw yɛrɛ b'a dɔn an bɛ farafinna musow ka hukumu de kɔnɔ n'o an b'a fɔ ma ko 31 juillet donc hakilina min nana n'a ye dumuni ka caya ani dumuni nafama ka caya an ye baara kɛ o de kan ɲina donc o baara kɔnɔna na an hakili tara n'a kɔni fɔra ko dun ka fa ka sabati ani dumuni nafama fɔlɔ mɔgɔ denbatigi hakili musow hakili bɛ taa denw de la donc o kɔnɔna na an miirila denw na mais an miirila jamana denw na jamana den minnu y'u bangebagaw perdu n'u fana ka kan ni dumuni nafama ye n'u fana ka kan ka dumuni kɛ k'i fa donc an hakili tara o la commission nationale d'organisation ministère ye min créé ani OPF ye min créé an y'a décidé ɲɔgɔn fɛ yan nɔ ko ka remise farine ni k'a di denmisɛnninw ma parce que a denmisɛnnin caman ye denmisɛnnin ka bɔ san 1 ka taa san 5 fo san 6 ɲɔgɔn na donc ala y'a kɛ entreprise féminine dɔ fana bɛ yan nɔ n'an b'a fɔ ma ko établissement Tunkara donc an n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ farine produit an nana o de remise kɛ yan sɔgɔmada in na ministre ka yamaruya kɔnɔ. An balɔrɔ ka fɔ min ye Kama Sakiliba kɔfɛ dɛmɛɲɔgɔnya min kɛra n'i y'a sɔrɔ baloko yɛrɛ bɛ se ka yakubaya cogo min na ONAPIMA yɛrɛ a ma ɲɛma Odile Dako ale ma ka nisɔndiya dogo baara in sen fɛ an ka yɛrɛ lamɛn. Fɛn do fɛn nafamanba do u ka dumuni u ka balo cogo la ni fɛn dɔ y'u ka balo cogo jɛ ni farine u b'a fɔ min ma ko farine enrichie nin bɛ kɛ ka o dafa donc n'an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ an ka falaw ladonni la o kɔni o diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ ni bɛɛ ye niyɔrɔ ta o la o kɔni o de ka kan denmisɛnnin 200 ani 13 musomanin 90 b'o la ani cɛmanin 100 ani 44 donc an y'a fɔ fana ko fala minnu n'o sigiyɔrɔma 2 don jamana ka falaw o ye jamanaden minnu sara k'u to jamana ka ca la donc faso ka falaw o ye denmisɛnnin lafililenw ɲɛ minnu somɔgɔ jɔnjɔn t'u la ou bien wala u masa hakili wasiwasi b'u la walima n'u bɛ kaso la kaso kuntagalajan o ye olu yɛrɛ de ka cible ye mun bɛ olu ka denmara yɔrɔw la o mɔgɔ 23 fana b'a la ni farine nin bɛna na se ka di olu ma. An balɔrɔ ka fɔ Odile fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra ye Fondation Omar Mohamed Sugure ale b'i ka dɔn ka fɔ wulikajɔbaw bila sen kan k'u bɛna dɛmɛɲɔgɔnyaba dɔ ni k'o sigi sen kan baaraw koromo karili bɛna kɛ Sheraton na min bɛna kɛ sibirido yaasa ka piratigɛ d'a ma min ka dɔn ka fɔ Omar Mohamed yɛrɛ ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Hadamaden an bɛ diɲɛ waati min na n'i ma ɲɛ i bɛ ko kɛ i k'a kɛ hakɛw kɔnɔ hakɛ minnu ni jamana jɛlen don n'a ye fondation baara in an b'an ka daminɛ ka sɔrɔ an ma ɲɛfɔli kɛ jama bɛɛ lajɛlen o de y'an bila nin point de presse in na bi hakilina min banna tubabukan na aidons autrement a mɛnna dɛmɛ bɛ kɛ Mali la maliyɛn bɛɛ dɔnnen don ni dɛmɛ de donc an fana an b'a fɛ ka dɛmɛ dɔ kɛ nka cogo wɛrɛ la denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan hakilina dɔw yira ka taa sira dɔw yira an bɛ se ka avancer ɲɔgɔn fɛ cogo min an bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ donc o la bi an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma surtout aw journalistes samedi don ni Ala sɔnna o ye lancement officiel ye bi ye point de presse ye donc samedi Sheraton na à 16h an bɛ lancement kɛ yen lancement kɛnɛ kan fondation hakilinaw sisan fondation bɛna mun kɛ taalen ɲɛfɛ sɔɔni fondation bɛna mun kɛ fondation hakilina ye mun ye k'a kɛ n'Ala ma baasi foyi kɛ samedi don le 10 septembre an bɛ taa o baaraw kɛ ani journalistes ani maa wɛrɛw minnu ye jɛkuluw ye minnu ye jamana yɛrɛ baarakɛdaw dɔw ye ani partenaires wɛrɛ minnu bɛ yen donc na Ala sɔnna samedi don an bɛna a bɛɛ lase jama ma ye ka dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ye a bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ani Mali kɔnɔ yan Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ dɛmɛ.
an b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ baara min bɛna kɛ ala k'a bila dɛmɛɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye sira ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ye Seydou Kulubali bɛnkan ɲɛma olu ka baara sigira sen kan mun de nɔfɛ u ye mun kɛ Mali kan ka kɛ cogo di ale y'i da t'o la an ka Seydou Kulubali lamɛn. An ye politique mɔgɔ ye mais politique mɔgɔ minnu n'u hakili la ko jamana mara kan ka changer n'a kan ka yɛlɛma an y'olu de ye o mɔgɔ minnu n'u wulila ka fara ɲɔgɔn kan an ko k'an ka jɛ ka tɔn sigi n'an b'o tɔn tɔgɔ da ko bɛnkan o tɔn parti politique tɛ mɔgɔ minnu bɛ parti politique la n'u bɛ fɛ ka don a la o place b'a kɔnɔ an n'u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana kuma bɔ bɛnkan sigira o hukumu kɔnɔna de la k'a fɔ ko jamana marali a kan ka yɛlɛma a kan ka tacogo la tacogo min n'o bɛ se ka jamana yɛrɛ sabati n'o bɛ se ka jamanadenw sabati an ka wuli ka jɔ o de gɛlɛyaw minnu bɛ Mali kan an kɔni fɛ olu ye walo ye minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi n'a ka d'an ye n'an ko k'an b'u yɛlɛma an bɛ se k'u yɛlɛma n'an bɛ fɛ baara ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ baara bɛ sɔrɔ n'an bɛ fɛ an ka furakɛ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔ si kana avion ta yan bilen ka taa k'i bɛ taa Tunisie ou Maroc ou France ou bien Turquie ka t'i furakɛ an bɛ se k'o kɛ n'an bɛ fɛ kalan yɛrɛ ka sabati an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an bɛ se k'a kɛ n'an bɛ fɛ dun ka fa ka sabati an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a kɛ n'an bɛ fɛ ji ka di mɔgɔw ma courant ka di mɔgɔw ma courant kana tigɛ mɔgɔ la ji kana tigɛ mɔgɔ la an bɛ se k'a kɛ an kɔni fɛ jamana tɛ se ka bɔ nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ cogo si ma ni mara yɛrɛ ma sabati an ma wuli k'an jɔ k'a fɔ ten an ye jateminɛw de kɛ parce que an yɛrɛ caman bɛ yen an ka baara yɛrɛ ye jateminɛ de ye an ye ingénieurs ye an b'o jateminɛ na nin y'a san 30 ye an b'o baaraw kɛ Mali kɔnɔ an b'a kɛ jamana 26 fana na Mali kɔnɔ donc jamana tɔw y'a kɛ cogo min ka se k'u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la an b'a dɔn parce que an yɛrɛ da b'a la an n'u ka faamaw bɛ baara kɛ u ye fɛɛrɛ minnu ta u ka jamana kɔnɔ ka se u ka jamana wuli k'a jɔ n'an b'a fɔ u ma ko ils sont sur la voie de l'émergence olu y'o kɛ ni daluya minnu ye an b'a daluyaw dɔn n'i y'a mɛn ko jamana yɛrɛ ka wuli k'a jɔ gɛlɛya minnu b'a kan ka se ka wuli k'o gɛlɛyaw ta ka bɔ a kan mara de bɛ se k'o changer jamanadenw ka jɔyɔrɔ ka dɔgɔ o la olu jalaki t'o la jalaki fɔlɔ ye marabaw de ye donc ni mara changera ko caman bɛ olu bɛɛ bɛ se ka changer mais ni mara ma changer foyi tɛ se ka changer et n'a fɔra fana ko ni jamanaw bi tɛmɛ ɲɔgɔn na ko jamanadenw ka hakɛ ka bon o la kosɛbɛ anw fɛ avantage ba de bɛ Mali bolo parce que le Mali est un pays que nous nous considérons comme riche des hommes et des femmes qui peuplent le Mali anw yɛrɛ dalen don o la parce que maliyɛnw ye mɔgɔ don mɔgɔ minnu n'u kolo ka kɛnɛ mɔgɔ don mɔgɔ minnu n'u bɛ se baara la mɔgɔ don n'u cɛsirilen don mɔgɔ don n'u bɛ se sebolaw don parce que n'i y'a jateminɛ i bɛna jamana o jamana ta bi n'i ye Côte d'Ivoire ta sisan mɔgɔ minnu n'u bɛ se ko la Côte d'Ivoire mɔgɔ minnu ni nafolo b'u bolo maliyɛnw de don n'i ye Gabon ta mɔgɔ minnu n'u bɛ se ko la Gabon ni nafolo b'u bolo Gabon maliyɛnw de don n'i ye Congo Brazzaville ani Congo Kinshasa ta ka Angola ta maliyɛnw de bɛ se ko la nafolo bɛ maliyɛnw de bolo ye donc a tɛ se k'a fɔ ko Mali ka peuple ko défaut de b'anw na k'a fɔ k'anw ka jamana tɛ se ka yiriwa ko gɛlɛyaw b'an ka jamana kan k'anw tɛ se k'o ta ka bɔ a kɔnɔ o tɛ se ka fɔ cogo si ma ni san 30 in kɔnɔ depuis multipartisme nana Mali la ko caman kɛra mais ko caman fana ma kɛ mais min ma kɛ bi o ka ca ni min kɛra yɛrɛ donc gɛlɛya minnu b'an kan bi baara minnu ma kɛ Mali la o de bɛ kɛ gɛlɛya jugu ta ka n'an kan ni mara sabatira ni mara dira mɔgɔw ma minnu ni jamana kanu b'u la ni jamanadenw kanu b'u la mɔgɔ minnu ni danbemɔgɔw don ni mɔgɔ laadiru don ni mɔgɔ tilennenw don n'olu mɔgɔw taara ka bila jamana in kɔnɔ gɛlɛya minnu b'an kan bi an bɛ se k'u ta ka bɔ an kan ala ti mɛn parce que Mali fɛn bɛɛ bɛ Mali bolo pour que Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ anw ma wuli k'a fɔ k'an bɛ politique an wulila de k'a fɔ k'an ka jamana gɛlɛya minnu b'a kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ mɔgɔ ni o fana b'o o hakilina kelen de b'i la an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan wa n'an farala ɲɔgɔn kan san 5 min bɛna kuma wɛrɛ bɛ fɔ Maliko la min ti bi ye an baladan ka fɔ ni tun ye sira Seydou Kulubali ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na jamana in kɔnɔ na bi min ye wulikajɔba ye Segu Sido ani Bazando Jirikurunjɛ marakalakaw ka Seydou ko fɛn o fɛn bɛ bi jamana in kɔnɔ na ko i ka dɔn k'o kɛcogo dama don n'o tɛ Mali tɛ fana jamana ye a y'o min fɔ n'o hakililaw taara hali bi k'a dɔ bɛ dɔ la k'an ka jamana kɔni k'a bɛ bɔ gɛlɛya minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an b'a daminɛ Côte d'Ivoire an b'a latɔnɔ k'a fɔ min ye lakanabaliya ye ko an n'u bɛ ka don Côte d'Ivoire kaw fɛ yen dɛ bawo yira la k'a fɔ ko min ye sanfɛkalanden dɔ n'o ye universitaire dɔ ko ale kɔni furu yera Côte d'Ivoire bɔlɔnkɔnɔnaw na min yɛrɛ tɔgɔ ko Fofana Marcelin b'a yira la k'a fɔ ko kalo kelen kɔfɛ tuguni ko min ye o ɲɔgɔnna kelen wɛrɛ ye ko o dɔ kɔni kɛra sibiri don min ye septembre kalo tile 3 ye san 2022 waati o kuma ko ni wulikajɔ ma kɛ joona ko nin kɔni lakanabaliya ko nin y'a cogotɔ la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'an bɔra an bɛ taa Cameroun an b'a ladɔn k'a fɔ min ye lakɔli karamɔgɔ dɔ ye ko ale kɔni ka kiiri baaraw tun bɛ sen na dɛ ko a yira la k'a fɔ ko san 15 kaso kɔni n'an b'a fɔ ko prison ferme ko o kɔni dira ma ko a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ma kɔfɛlen ko a y'a terimuso ko a y'o janfa ni ko kasara a ni la halisa Cameroun kaw fɛ an b'a ladɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ o bɛ sen na lakanabaliya sira fɛ a yira la k'a fɔ min ye restaurant tigi dɔ kɔni
ye ko a tɛ tɛmɛ tile 3 kan ko ale kɔni bɔtɔ la a ka baarakɛyɔrɔ la ni ka taa so ko ana kɛ ani bandi dɔ kɔni karila ɲɔgɔn na olu kɔni kɛra sababu ka ale bɔnani na o kuma ka wulikajɔ bɛ senna lakanabaaw fɛ walasa nin ko in bɛ se ka da ɲɛnama cogo min na an bɛ taa Burkina an ma dɔn k'a fɔ Burkina duguden dɔ n'o ye Burzanga ale ni Jibo Dancɛla k'a yira k'a fɔ ko min ye mugujugu dɔ kɔni ko ale kɔni pɛrɛnna ye a kɛra sababu ye ne ka maa 35 ka olu bɛɛ lajɛlen kasaraw na ni ka maa 30 kɔ ka olu sebekɔrɔ joge o kuma ka wulikajɔ bɛ senna Burkina ale maɲɛmaw fɛ walasa min ye ni marabatigi ninnu fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u ka kow la cogo min na n'an bɔra an bɛ taa Kongo Kinshasa an b'a ladɔn k'a fɔ min ye pont dɔ kɔni ye ko ale baaraw bɛ senna waati min n'o ye ka kurumakari n'o ye cérémonie inaugurale la ko waati min o bɛ senna dɛ ko ni pont kɔni jɔlen sina ka kari a yɛrɛ ma dɛ ko mais ko min kɔni kɛra la dabalibanko ye ko kasara ma se mɔgɔ si ma nin waati na karamɔgɔ Ablaye an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana kɔ kan bi sɔgɔmada la o la kuma b'a dɔ tuyɛnni an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka ɲɛta ni k'o sabati gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ na yarabi a banni se bɛ masa ramani ye ala ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ban an ka jamana kɔnɔ sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan